kali nunu ka ca ɲininkali kelen kɔnɔ bon na hakili tora min na ko fɔlɔ mɔgɔ min bɛ tafe siri minnu fɛn min bɛ tafe in kɔnɔ ala tɔgɔ tɛ mais ale kɔni bolo tafe in siriku sababu de do dɔrɔn ala ka a kɛ sababu ye dɔrɔn k'ale tanga yala nin bɛ cogo di musiriki do bɛ musiriki tɛ nin de tɛ bon a kɛra tafo ye a kɛra sɛbɛn ye n'i y'a dilo dɔɔnikɛbaaw ko tafo dilonbaga ani sɛbɛn dilonbaga a bɛ kɔ fila de ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ min ta fɛn min sirilen b'i la ala tɔgɔ b'a kɔnɔ fɛn wɛrɛ b'a kɔnɔ mais ale a bɛ e bolo tafo in sirina ni kilisi minnu ye ala tɔgɔ minnu ye ou bien ko minnu b'a kɔnɔ nunu ye sababu dɔrɔn de e kɔni b'a dɔn ko bɛɛ bɛ ala de bolo mais tafo ye sababu de pour a ka e tanga ou bien sɛbɛn ye sababu de pour a ka e tanga mais ko bɛɛ bɛ ala de bolo ni nin bɛ mɔgɔ min bolo e ka tafo dilo ni sɛbɛn dilo shirikul asghar fulankafuya fitini de do i ka tafo diloli i ka sɛbɛn diloli ne dusukun bɛ a ka ko bɛɛ bɛ ala de bolo nunu kɔni ye sababu de ye dɔrɔn e ka tafo diloli ka sɛbɛn dilo shirikul asghar fulankafuya fitini de do mais mɔgɔ ni sɛbɛn min bɛ e la tafo min bɛ e la e jigi bɛ sɛbɛn yɛrɛ de kan i dusukun yɛrɛ dilo sɛbɛn yɛrɛ de la ko hɛra ni tɔɔra bɛɛ bɛ sɛbɛn de bolo ni hɛra samana kana e ma sɛbɛn de do tafen de do ni tɔɔra ɲɔnini ka bɔ ka sɛbɛn de do tafen de do e ka hakili bɛɛ b'i ka sɛbɛn de kan i ka hakili bɛɛ b'i ka tafo de kan nin ye shirikul akbaru mukhraju min al-millah ni sɛbɛn dilo sugu ni tafo dilo sugu ni fulankafoya kunbaba de do min b'i labɔ silamɛya kɔnɔ pewu donc kitabu tawhid tigu ni aqida tigu u ye dilo fɛnw sɛbɛn dilo ni tafo dilo u ye ni hakilina fula de fɔ a nɔfɛ nin ye a ka ɲininkali fɔlɔ jaabu ye bon hari n'a y'a sɔrɔ fɛn b'a kɔnɔ ni ala tɔgɔ tɛ mais toujours ni e ka dusukun sinsilen bɛ ala de kan i ko nin fɛn masina min filɛ nin ye sababu de ye dɔrɔn toujours fulankafoya fitini de do sira do ka taa fulankafoya kunbaba ma mais n'a y'a sɔrɔ i sinsilen bɛ tafo yɛrɛ de kan u bɛ sɛbɛn yɛrɛ de kan o de ye fulankafoya kunbaba e sara bon ko ni mɔgɔ min musirika baara b'i bolo i ye do sɛbɛn dilo dɔɔnikɛbaaw y'o lesiri bila fulankafoya fitini de la sababu dɔw de b'a k'i bolo fulankafoya kunbaba ye sɛbɛn dilo ni tafe dilo aqidatigiw bolo u y'u lesiri olu bɛ kɔnte fulankafoya fitiniw de la mais dɔw ka dusukunansiri ka taa sɛbɛnw ni tafo ma o de bɛ e ta kɛ fulankafoya kunbaba ye o y'o yɔrɔ ye mais kow dɔ bɛ olu dɔɔnen do fulankafoya kunbaba de o dɔɔnen ni fula masala ni mɔgɔ min sara a bɛ kantigɛli kɛ su ye kaburutigi a bɛ kantigɛli k'a ye ni mɔgɔ min sara nin sugu kan sagi ka ɲininkali kan ai ko a ka ɲininkali a y'a fɔ cogo min bon ko n'a y'a sɔrɔ musirikiya bɛ e bolo mais e t'a dɔn ko musirika do i bɛ kiiri ko musiriki ou bien kiiri tɛ ye musiriki ye ni e bɛ yɔrɔ la kuranna bɛ kala ye e bɛ yɔrɔ min kuranna bɛ kala ye a bɛ tawsiri ye wujura t'i bolo ولقد أوحي إلي هذا القرآن لأنذركم ومن بلغ وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم ومن بلغ كيدن كنن قرآن وهورا كان نما پرون كاو بغا بغا أني ني قرآن سيرا مغو بيرومي دون كباو كنن قرآن كالانيا سيريما أكورو فوري كان نفنا إبه فلان كفويا لا أجراتي برو hoja jorai kade ujurate bole ka fulankafoya la ibe yoro ibe dugubaw de kɔnɔ ibe silamaw de cɛla kalanbagaw de bɛ kurana bɛ kala ye e bɛ musirikiya la na hoja jɔlen bɛ e ka ujurati bolo mais ni mɔgɔ min bɛ yɔrɔ la ale bɛ kungo kɔnɔna na ni yɔrɔ min a bɛ yɔrɔ min yɛrɛ ani mɔgɔ tigɛlen bɛ ɲɔgɔn na ani mɔgɔ si de tɛ ɲɔgɔn kan ni dɔɔnikɛbaga tɛ ɲɔgɔn kan foyi de ma se ale ma
aba adodoro salli uni sun ni fe abe silamiya do tin dron me fin ni nye musirika abe kungo konona abe yoro de ni mogo tigelembe nyogona foi ma shama mimbe faramfansa de alema ni nye musirika ni te musirika o de ma she alema pew doni keba ko ni mogo min nyana mayra ni chogola ujura be ni mbolo nimbe musirika min ni kafira min nanta musika anta kafiriya fo huja de ka jwa kafolo ujura be ni mbolo men nin ni nyire anata be nasara ni chogoka jahirula jiya jahirula an ba konte kafiri de ante sallaka anta kwanta kasangante sallaka me yomali kiyama do aka ko bani alace abejjate ahli fatray na yasru foide mashama qiyama ni alace abejjate ahli fatra de ala yere balla jarabini ko do qiyama keneka na alla jarabina minye na yake ala bado arjanna kono na ma ke ala bado tasuma kono me diya kiru la jahiru la amba konte ni fulanka fu ya bangalende tumba bolo amba konte do jahiru la mushrikini fulanka fu de sallite ka kanta ko me aka koto obani ala cella gara don ke ba yenninde fonni sugula mana mugo be mugo de cela qur'ana seri ma be kalanye aforiye kanna fana kammi ni ba famu fana ebe mushrika musriga ni ma bila huja jorika ni e saro kaye mushriki me ni mo min be yorola foide mashe alema alebe e mushrika baran fulan ka ya bara mununa alete konte mushriki ya ajuru bi jahali ujurabe dinni ma na ka jahiliya fo huja ka jwaka bo folo ewa an ko ni mo mi nya dafale be ala soso ikana ala soso me kafaratu yamini bika me ni mo min ko ni dafale haramu ye ni ne man ninke haramu inke mbetile tabasu donc an ko o yoro la ibika swala an ko o yoro la haramu itate me tile saba suni bi kaswala na kadiye tile saba insu ube ka kalele ka farabo tile saba nyabato na kadiye tile saba insu ube ibe kalele ka farabo wa alaikum salam Islaminu bo ko silama do ko be sallim misiri kono ko me obe dolomi ko abebe ko ge ka bo misiri kono wa la otebe ni silama de dolomi e fasika de kabaira jurumu de ni atigi ma dolomi ama fo Allah dagara fasiki de silama fasiro kabaira jurumu tigi de do utege kabo misiri kono nu genna kabo misiri kono no tara yele mabaru kono abu to misiri kono de abe konnan jia mununi nesi ha mununi wajilu munun ke uye abo kuye ani fana kuto misiri kono no ba ke ka salli ni salli beke bato beke ala ko beke limane ube jide katade la alla dola dondola ube na dabila me ate daga uye aku ge kabo misiri kono abu to misiri kono da abe nesi ha min ni konnan jia min kuye wakati be anabe wajilu min ke abe uluke silama ude do donc ute ge kabo misiri kono ma famu
Bon, ko mɔgɔ dɔ ko ale bɛ kalan na bon n'i ka kalan sera degré dɔ la gouvernement de b'i ka kalan sara in sara i ye pour i ka kalan ka continuer comme ni mɔgɔ min gouvernement y'o jɔ i y'o e ka sara in jɔ i t'a kɛ ka sara ni e ye mɔgɔ deli ko i ka kalan sara in d'i ma pour i ka kalan ka continuer o bɛ don delili haramuyalen na wa delili haramuyalen ye ni delili min ni darura tɛ haju tɛ delili haramuyalen ye o de ni delili min ni darura ni haju tɛ mais ni delili min ka darura de i ka diɲɛ ko dɔ diɲɛ wajibi dɔ ou bien i ka diɲɛ ko emportalen dɔ haju darura de nana n'i ye mɔgɔ min deli o la o tɛ don delili haramuyalen la delili haramuyalen ye n'i ye mɔgɔ deli ka sɔrɔ haju tɛ darura tɛ bon ko hadisa bɛ ko n'a bɛ dumuni kɛ a ka kɔmɔ hadisa de wa bon hadisaw nana ka ciden to dumuni mina ka k'u t'u ka dumuni mina k'u bɛ barow kɛ u bɛ kuma dumuni mina ka barow kɛ bon n y'o ye dumuni adabuw la yɔrɔ dɔ la bon ko dɔ ka kunkolodimi de bɛ ale la ale ye fura caman kɛ mais a ma bɛn sababa ma furakɛ yala a bɛ daga ka taa lajɛlikɛlaw fɛ wa u ka lajɛ ba o tɛ u bɛ worokiyatigiw bon min ye lajɛlikɛlaw ye a tɛ daga i ka taa olu fɛ ciden ko mani ata kahina aw rafa lam tuqbalu law salatu rabayna yawma ciden ko mɔgɔ mɔgɔ ye lajɛlikɛla de u bɛ kolonfilina ni mɔgɔ taara o fɛ hari n'a ye min fɔ e ma da la dɛ i ka sali tɛmɛna tile 40 hadisa dɔ la ciden ko mani ata kahina aw rafa fasaddahu bima yaqul faqad kafara bima unjila ala muhammad sallallahu alaihi wasallam hadisa dɔ la ciden ko mɔgɔ ni taara lajɛlikɛla fɛ u bɛ kolonfilina a ye ka kow lajɛ ye minnu fɔ i ye ko tiɲɛ de ye ninnu ye dɛ a ko kuranna min jiginna muhammadu ka i kafirana n'a ye parce que ala ko kuranna kɔnɔ qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghaiba illa allah ala ko kuranna kɔnɔ ko muhammadu f'u ye danfɛn si tɛ sankaba 7 la danfɛn si tɛ dugukolo la min bɛ ko dogolen dɔ ni ne ala tɛ donc ni lajɛlikɛla ye ko dogolen fɔ e ye kolonfinna ye ko dogolen fɔ e ko tiɲɛ i ma nin aya galontigɛya o de y'a to ciden ko kafira ni kuranna donc a tɛ daga i ka taa lajɛlikɛla fɛ bon min ye urukuyatigiw ye ni dalen bɛ min ka tawhidi n'a ka sunna ma i dalen b'a ka tawhidi n'a ka sunna ma salafu taabolo kan a bɛ daga i ka taa o fɛ ni awa fura dagalen minnu b'a bolo ou bien a bɛ kuranna kala minnu k'i kan ou bien a bɛ hasaloli minnu k'i kan bon a bɛ daga i ka taa o fɛ la alla ina fura sɔrɔ o fɛ basi t'o la mais a ka sɔrɔ i dalen b'a la parce que dɔɔnikibaw ko min ye urukiya ko in ye sisan ko caman de b'a kɔnɔ o de y'a to tuma min muso dɔ ye Sheikh Albani ɲininka Sheikh Albani ko a ma n ka kitabu dɔ bɛ Sheikh Kalimu Tayyib i ka to o kala dɛ duwawu minnu b'o kɔnɔ i yɛrɛ ka to k'i yɛrɛ salonna a ka wusa i ka taa ni urukiyatigiw fɛ hadamaden yɛrɛ ka kɛ i ka kuranna ayaw kala i ka hadisaw kala hari suron bɛ Suleiman Urehili fana ka maqta dɔ lamɛn u b'a ɲininka urukiya la a ko ale bɛ min fɔ e yɛrɛ ka kuranna ayaw kala ayatul kursi ni kuli ninnu ka to k'u kali yɛrɛ ka siɲɛ 3 u ye siɲɛ 7 pour bana min b'i la ala k'i furakɛ dɛ a ko o ka ɲi ka tɛmɛ i ka taa saloli ɲini mɔgɔ fɛ i yɛrɛ k'i yɛrɛ salo a ka wusa i ka taa mɔgɔ fɛ ko a k'i salo ou bien i ka taa salolokɛla fɛ wa an bɛ min fɔ a ye ni i yɛrɛ kalanna i bɛ arabu kan dɔ aya minnu bɛ ayatul kursi ni kuli minnu bɛ ani fatiha minnu bɛ e yɛrɛ ka to k'u kala i yɛrɛ ka k'i kunkolo salonna yan ani ciden ka duwawu min nana bisimilahi siɲɛ 3 awuzu bi jatillahi wa qudratihi min sharri ma uzidu
وهاجر موسى ما أجيد وهاجر سيا ولون فلا شيرنا نتشيد ما صلى الله عليه وسلم أقول دبي على دون السلام يكونوا ko yoro do be ale pari kolola wakati be oba dimi de dimi gele anana chide muna bo chide nyenin do fwai akoy bi bolo da yoro inka yoro min bi dimi I bolo daka ika bismillah fo sinya saba ika fo awuju bi ijati llahi wa qudratihi misar ma ajidun wa hajir sinya wolon fula je ko yen ninke dro tara ko dimi tara kabo alela pew donc nunu na ñogonon ibi kun salo ni nunu yere bi kun salo ni nunu ni limane kana keni sika re I jon kan nim fana sai ay ote ala ole tala tala ibe da ala la de kadda ciren ka kuma la kadda ala la ki dusukun sinsi ala kare kake ala bi frake donc yere kan nunu kede akawsa hari ikata urqiyatiku fe mais ni yere te nunu ndo emte kalambagaye idalembe urqiyatigi min tawhid la aqida la sunna la ibe se ka taa fɛ pour aki bilasira ou aki dɛmɛ ibe se ka lafiya sɔrɔ cogo min wa be se ka kɛ sababu la ta kɔfɛ bon ko dɔ ko ale n'a ka bangebagaw bɛ ɲɔgɔn na bangebagaw bɛ ɲɔgɔn na ale de kalan a ka kalan sera kɔfɛla de la k'u ko a ka taa a ka kalan dafa faransi o ko faransi fana diina ko tɛ a to o cogo la ale bɛ mun kɛ bon n'a kɔni ye kɔnɔnandiya de ɲini an fɛ hari an ka mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ faransi an bɛ ala deli an ka jamana hari ni silamɛya sariya tɛ tigɛ a la an bɛ ala deli de ala ka moyen ni nɔgɔya kɛ an ka mɔgɔ bɛɛ ye an ka se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ k'an ka silamɛya kɛ hari minnu bɛ kafiri jamana kɔnɔ a dusukasi de bɛ silamɛya dɔɔni kɛbaga ɲuman bɛɛ la parce que I tɛ se k'i ka diina kɛ n'i ka sago ye u ka kɛlɛ ɲɛsilen tɛ foyi ma ni silamɛya tɛ hari sisan faransi filɛ k'a don luwaw la fɛn o fɛn ye silamɛw ka denw de ye musomanni kalanyɔrɔ la I kana hijabu dɔn kani kumbire kana hijabu dɔw yɛrɛ la ka taa olu ka kalanyɔrɔ la faransi ninnu sin jɔra ka de u y'a fɔ da de la k'a fɔ min ye kuranna sariyaw ye wa o tɛ kɛ olu fɛ olu ka lɔw ye minnu ye olu ka lɔ de bɛ kɛ kuranna ka lɔ tɛ kɛ olu fɛ jamana min bɛ o sogo la silama bɛ se k'o kanu cogo di silama bɛ se k'o sigili kanu cogo di silama bɛ se ka mɔgɔ laso ka t'o jamana la cogo di donc an bɛ min fɔ dɔɔnikɛbagaw ko kafiri jamanaw silamaw ka t'u ka jamana kan n'an tɛ ɲa n'an bɛ taa kafiri jamanaw la n'a haju nana darura nana u ye saratiw de kalan masala nin ta min filɛ nin ye ni e mako bɛ kalan dɔ la pour que o kalan in kalan ka na silamaw nafa n'a ye ka silamɛya nafa n'a ye o kalan ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ silama jamanaw kɔnɔ o ko a bɛ daga I ka t'o kalan in kɛ kafiri jamanaw la nin ye darura in haju ye mais sarati dɛ sarati fɔlɔ ye mun ye a k'a sɔrɔ I ka diina bi dusukun na sɔbɛ la I ka diina tilonkɛ t'i bolo tilonkɛ t'i bolo I ka diina la cogo si a filanan dɔɔni ka sɔrɔ I bolo dɔɔni min bɛ kɛ sababu ye u ka subuhati n'i tɛ dɔw la a ka sɔrɔ fana nin dungo t'i bolo nin dungo bato t'i bolo nin dungo min b'i don u ka sahawatiw la ani fana I ka taali ka dilon ka darura hakɛ ne nana dɔɔni min ɲini ni y'o sɔrɔ don o don bɛ bɔ yan u bɛ bana de b'i la bana in silama jamanaw tɛ se ka furakɛ u k'a furakɛ yɔrɔ ye kafiri jamana de nin ye darura ye I bɛ se ka t'i ka bana furakɛ kana u bɛ n ka jagomina dɔ bɛ n bolo sanni cogo t'a la silama jamanaw la fo n'a ka taa kafiri jamana olu de b'a san I bɛ taa k'i ka jago kɛ k'i ka minɛn feere kana dɔɔnikɛbagaw ko baasi tɛ ninnu na darura kama mais a ka sɔrɔ nin saratiw bɛɛ diina b'i bolo diina min fana ni I ka diina ka gɛlɛ I bolo foyi tɛ se ka yɛlɛma I yɛlɛma k'i bɔ I ka diina kan dɔɔni b'i bolo min t'i dɔn u ka subuhatiw la nin dungo I ka diina fana ka gɛlɛ I bolo nin dungo bato t'i bolo min b'i don I ka sahawatiw la
donc ni nunun dafara ka fara darura kan i bɛ se ka taa kafiri jamana ma mais ni nunu ma dafa mɔgɔ min bolo a darura tɛ a haju gɛlɛn na darura tɛ nin saratiw t'u bolo to i ka jamana kɔnɔ dɛ Ibn Usaymin ko rahimahullah a ko kafiri jamanaw taali filɛ ka taa sigi ye tɛ dɛ a ko hari konse wagati yɛrɛ minnu bɛ taa i ka konse la minnu bɛ taa yaala ye a ko mɔgɔ taara ye wulu fɛ a mana a cogo la n'i bɛna kɔni bɛ taasi dɔ kɛ i la minɛ i n'o bɛna kafiri jamanaw taali man ɲi dɛ hari ka taa yaala ye dɔɔni kɛbagaw ni karamɔgɔ ni dawa tɛ ni mɔgɔ min ta kɔni yɛrɛ i bɛ taa kafiri jamana ka taa dawa de kɛ tawhidi ye min ye diina haqiya ye min ye ka taa fɔ ye ni mɔgɔ min ta ye o ye dawa de mais ni o tɛ ko konse de dɔrɔn n bɛ konse la n ka taa yaala kafiri jamanaw la min bɛ taa n'a bɛ sa ka cogo la illa marahim rabbi donc an bɛ min fɔ nin ye n'a y'a sɔrɔ kalan min don e ka kalan min don silamɛya nafa bɛ kalan in na silamɛw nafa bɛ kalan in na kalan in fana tɛ sɔrɔ yɔrɔ si ni kafiri jamana tɛ faransi tɛ donc darura do i bɛ se ka taa mais a ka sɔrɔ diina sabatilen b'i bolo dɔɔni sabatilen b'i bolo i ka diina la n'i bɛ se k'i yɛrɛ kɔlɔsi ka subahadu ka ko ɲagamɛlenw ma an'u ka nin dungo n'i yɛrɛ y'a dɔn ninnu sarati dafalen b'i la i bɛ se ka t'i ka kalan kɛ mais ni ninnu sarati dafalen t'i bolo to i ka jamana la yan bon ko ɲininkali minnu bɛna tiɲɛ ko ka kibaruya la min ye tiɲɛ ko ka ɲininkali ye an tɛ olu jaabi parce que tiɲɛ filɛ ale cogo ka gɛlɛn ale bɛ hatakiya ni mɔgɔ min ye ɲininka sisan mɔgɔ sara a ye balimaw tɔ a bɛ hataki k'a ɲininka balima ninnu an'u bɛ ba kelen fa kelen ou bien an'u bɛ ba de ou bien an'u bɛ fa de i bɛ hataki k'a nin faranfasiya ɲini bon ni ɲininkali nana tɛ ale ye ɲininkali kɛ ale tɛ e kɔrɔ i bɛ nin faranfasiya ɲini n'i tɔɔra ka jaabu kɛ a bɛ kɛ ka taw kan donc o la hari Ibn Usaymin bɛ n'o fɔ misaliw la cire ye faranfasiya min ɲini cɛ fɛ n'a ko ale bɛ taa ɲaamɛ kantigɛ baw na cire ma faranfasiya de ɲini yala boli bato yɔrɔ de ka kɔrɔ wa yala jahiri sali de tun bɛ ka kɔrɔ wa o fayida ninnu Ibn Usaymin bɛ na faranfasiya kan a ko misali la ko tiɲɛ filɛ ni mɔgɔ ko mɔgɔ dɔ sara balima b'a bolo a ko a bɛ hatagiya a ye min ɲininka e mufti i ka faranfasiya ɲini balima in segiru de don ou bien abdi de don ou bien ummi de don parce que har o dɔ ye n wele a ko tiɲɛ ko b'u bolo n ko tiɲɛ ko ale tɛ se ka fɔ telefɔni ko la dɛ ale ye tiɲɛ tabagaw fɔ k'u fɔ n ko ayi nin tɛ wasa kɛ e de filɛ ka nin fɔ mais i b'a sɔrɔ tiɲɛ tabagaw dɔ bɛ e t'a dɔn a ko ale bɛ ninnu dɔn a ye ɲininkali kɛ a kɛra o cogo la tiɲɛ tabaga wɛrɛw yera ye bon ko ni ne tun ye jaabu kɛ nin kan ko tiɲɛ ka tila nin kan n'a kɛra kataw bɛ ou bien ni nin jaabu taara di tiɲɛ taga wɛrɛ bɛ a kɛra kataw bɛ a ma kɛ kataw ye n ko o la tiɲɛ ko ni tiɲɛ bɛ yɔrɔ min dɔɔnikɛbaga minnu bɛ n'a dalen b'o la kabila mɔgɔw ni o dɔɔnikɛbagaw de bɛ sigi tiɲɛ tabagaw sigilen don a bɛ tiɲɛ ka ko bɛɛ fɔ o b'an ɲininka tiɲɛ tabagaw la min b'a dɔn a ka tiɲɛ la min tɛ dɔn a ka tiɲɛ la o bɛɛ bɛ ɲininka donc a ka seera de nin y'a den ye nin t'a den ye a bɛɛ bɛ fɔ de ka faranfasiya ɲini aw fɛ seeraw bɛ bɔ o la de tiɲɛ bɛ se ka tila mais telefɔni ye ten mɔgɔ sara a ye nin tɔ kana faratu ko i b'a jaabi o de y'a to yɛrɛ muftiw yɛrɛ bolo saudiya yɛrɛ komi kiiri tɛ yan saudiya yɛrɛ kiiriw dɔ bɛ min ye tiɲɛ ko filɛ muso bilali ko filɛ furu kow filɛ n'i ye muftiw ɲininka ninnu na ka caya dɔrɔn i b'a fɔ i ka taa kiiri tigɛyɔrɔ la ninnu ɲɛnabɔ yɔrɔ ye kiiri tigɛyɔrɔ le ɲininkali jaabi tɛ se k'olu ɲɛnabɔ donc an bɛ min fɔ tiɲɛ kow la o ye nin de tiɲɛ bɛ mɔgɔ minnu bolo a bɛ yɔrɔ min karamɔgɔ minnu bɛ n'a dalen bɔ la a bɛ olu de wele k'u sigi ka ko bɛɛ ɲɛf'u ye wala u bɛ tiɲɛ tila cogo min sariya la sariya ye min fɔ a la u b'o fɔ aw ye subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ɲininkali ninnu ka ca ɲininkali kelen kɔnɔ bon n'a hakili tora min na ko fɔlɔ mɔgɔ min bɛ tafe siri fɛn min bɛ tafe in kɔnɔ ala tɔgɔ tɛ mais ale kɔni bolo tafe in siruku sababu de do dɔrɔn ala ka a kɛ sababu ye dɔrɔn k'ale tanga yala nin bɛ cogo di musiriki do musiriki tɛ nin de tɛ
bon a kɛra ta fo ye a kɛra sɛbɛn yo n'i y'a dilo dɔɔnikɛbaaw ko ta fo dilonbaga ani sɛbɛn dilonbaga a bɛ kɔ fila de ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ min ta fɛn min sirilen b'i la ala tɔgɔ b'a kɔnɔ fɛn wɛrɛ b'a kɔnɔ mais a bɛ e bolo ta fo in sirina ni kilisi minnu ye ala tɔgɔ minnu ye ou bien ko minnu b'a kɔnɔ ninnu ye sababu dɔrɔn de e kɔni b'a dɔn ko bɛɛ bɛ ala de bolo mais ta fo in ye sababu de pour a ka e tanga ou bien sɛbɛn ye sababu de pour a ka e tanga mais ko bɛɛ bɛ ala de bolo ni nin bɛ mɔgɔ min bolo e ka ta fo dilo ni sɛbɛn dilo shirikul asghar fulankafuya fitini de don i ka ta fo diloli i ka sɛbɛn diloli ne dusukun bɛ a ka ko bɛɛ bɛ ala de bolo ninnu kɔni ye sababu de ye dɔrɔn e ka ta fo diloli ka sɛbɛn dilo shirikul asghar fulankafuya fitini de don mais mɔgɔ o mɔgɔ ni sɛbɛn min bɛ e la ta fo min bɛ e la e jigi bɛ sɛbɛn yɛrɛ de kan i dusukun yɛrɛ dilo sɛbɛn yɛrɛ de la ko hɛra ni tɔɔra bɛɛ bɛ sɛbɛn de bolo ni hɛra samana kana e ma sɛbɛn de don tafen de don ni tɔɔra ɲɔnini ka bɔ ka sɛbɛn de don tafen de don e ka hakili bɛɛ b'i ka sɛbɛn de kan i ka hakili bɛɛ b'i ka tafo de kan nin ye shirikul akbaru mukhraju min al-millah ni sɛbɛn dilo sugu ni tafo dilo sugu ni fulankafoya kunbaba de don min b'i labɔ silamɛya kɔnɔ pewu donc kitabu tawhid tigu ni aqida tigu u ye dilo fɛnw sɛbɛn dilo ni tafo dilo u ye ni hakilina fula de fɔ a nɔfɛ nin ye a ka ɲininkali fɔlɔ jaabu ye bon hari n'a y'a sɔrɔ fɛn b'a kɔnɔ ni ala tɔgɔ tɛ mais toujours ni e ka dusukun sinsilen bɛ ala de kan i ko nin fɛn masina min filɛ nin ye sababu de ye dɔrɔn toujours fulankafoya fitini de don sira do ka taa fulankafoya kunbaba ma mais n'a y'a sɔrɔ i sinsilen bɛ taa fo n yɛrɛ de kan u bɛ sɛbɛn n yɛrɛ de kan o de ye fulankafoya kunbaba e sara bon ko ni mɔgɔ min musirika baara b'i bolo i ye do sɛbɛn dilo dɔɔnikɛbaw y'o lesiri bila fulankafoya fitini de la sababu dɔw de b'a k'i bolo fulankafoya kunbaba ye sɛbɛn dilo ni tafe dilo aqidatigiw bolo u y'u lesiri olu bɛ kɔnte fulankafoya fitiniw de la mais dɔw ka dusukunansiri ka taa sɛbɛnw ni tafo ma o de bɛ e ta kɛ fulankafoya kunbaba ye o y'o yɔrɔ ye mais kow dɔ bɛ olu dɔɔnen do fulankafoya kunbaba de o dɔɔnen ni fula masala ni mɔgɔ min sara a bɛ kantigɛli kɛ su ye kaburutigi a bɛ kantigɛli k'a ye ni mɔgɔ min sara nin sugu kan sagi ka ɲininkali kan ayi ko a ka ɲininkali a y'a fɔ cogo min bon ko n'a y'a sɔrɔ musirikiya bɛ e bolo mais e t'a dɔn ko musirika don i bɛ kiiri ko musiriki ou bien kiiri tɛ ye musiriki ye ni e bɛ yɔrɔ la kuranna bɛ kala ye e bɛ yɔrɔ min kuranna bɛ kala ye a bɛ tawsiri ye wujura t'i bolo walaqad uhiya ilayya haja alquran liunzirakum wa man balagha wa uhiya ilayya haja alquran liunzirakum wa man balagha ciden ku nin kuranna wa hawra kana nema purun kaw bagabaga ani ni kuranna sera mɔgɔ mɔgɔ bɛ yɔrɔ min don ke ba ko ni kuranna kalaniya serima a koro fori ye kanna fana i bɛ fulankafoya la ujura tɛ bolo hoja jɔra e ka dɛ ujura tɛ e bolo i ka fulankafoya la i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ dugubaw de kɔnɔ i bɛ silamɛw de cɛ la kalanbagaw de bɛ kuranna bɛ kala ye e bɛ musirikiya la na hoja jɔlen bɛ e ka ujura t'i bolo mais ni mɔgɔ min bɛ yɔrɔ la ale bɛ kungo kɔnɔna na ni yɔrɔ min a bɛ yɔrɔ min yɛrɛ ani mɔgɔ tigɛlen bɛ ɲɔgɔn na ani mɔgɔ si de tɛ ɲɔgɔn kan ni dɔɔnikɛbaga tɛ ɲɔgɔn kan foyi de ma se ale ma a b'a a dɔ dɔrɔn saliw ni sun ni fɛnw a bɛ silamɛya dɔ ten dɔrɔn mais fɛn nin ye musirika ye a bɛ kungo kɔnɔna na a bɛ yɔrɔ de la ani mɔgɔ tigɛlen bɛ ɲɔgɔn na foyi ma se a ma min bɛ faranfasiya di ale ma nin ye musirika nin tɛ musirika ye o de ma se ale ma pewu dɔɔnikɛbaw ko ni mɔgɔ min ɲanamayara nin cogo la ujura bɛ nin bolo nin bɛ musirikiya min ni kafiriya min na an t'a musirikiya an t'a kafiriya fo huja de ka jɔ a ka fɔlɔ ujura bɛ nin bolo
men nin ni yere ana tabe na sara nin chokoka jahirula jiya jahirula an ba konte kafiri de ante sallaka anta kwanta kasangante sallaka me yomani kiyama do aka ko bani alace abejjate ahli fatray na jasro foyde mashama qiyama ni alace abejjate ahli fatra de ala yere balla jarabini ko do qiyama keneka na alla jarabina minye na yake ala bado arjanna kono na ma ke ala bado tasuma kono me diya kiru la jahiru la amba konte ni fulanka ya bangalende tumba bolo amba konte do jahiru la mushrikini fulanka fode sallite ka kanta ko me aka koto obani ala cella gara don ke ba yenninde fonni sugula mana mugo be mugo de cela qur'ana seri ma be kalanye a foriye kanna fana kammi ni ba famu fana ebe mushrike musrigira ni ma bila huja jorika ni e saro kaye mushrike me ni mugo min be yorola foide mashe alema ale be e mushrika baran fulan ka ya bara mununa ale te konte mushrike ya ajuru bi jahali ujurabe dinni ma na ka jahiliya fo huja ka jwaka